An bɛ an filɛbaw ni an lamɛnbaa cɛ n'a muso denmisɛn ni maabakɔrɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka kɛ ni aw sigiyɔrɔw ye bi ye alamisa ye desanbu kalo tile 25 san 2025 Noël ale ye bi ye ni Ala sɔnn'a ma an n'an da don Noël ko kuma na biennale ale fana bɛ k'i dugu dɛgɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la min ye turupuw ye olu ka jeu bɛ sen na cogo min gouverneur olu bɛ ka taa bɔ an ye ɲɔgɔn ye cogo min babuw fana bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la biennale yɛrɛ a soba min sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya abarajukaw fɛ Flamme kɛrɛfɛla la babuw bɛ ka kɛ cogo min a bɛ ka kɛ centre Ahmed Baba ale fana kɔnɔna na an n'an da don la gouverneur olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Tawudeni gouverneur fɛ yen baro sigi kɛra o ko hukumu kɔnɔna na an na dɔ don la fala ye ka yɛlɛ ɲaamɛ kan walima moto surumani k'i dugu dɛgɛ ka cɛncɛn cɛ la o baaraw fana bɛ ka kɛ biennale hukumu kɔnɔna na surɔ min ye a tɔgɔ ye di turupu fila tun bɛ ka jouer kɛrɛnkɛrɛnnenya la an y'a ye k'a fɔ min ye Sudu Baba ye ale bɔcogo ɲɛna kosɛbɛ ka taa fara Joyila fana kan o fana y'u bila fila ni dɛbɛ la n'Ala sɔnn'a ma an na o ɲɛfɔ maaw ye farikolo ɲɛnajɛ Coupe d'Afrique balontan tɛ bi ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye tako fɔlɔ in kɔnɔna na sa bɛɛ lajɛlen kɔni ŋanaminɛŋana bɛɛ lajɛlen y'i jɔ a jɔyɔrɔ fana kɛra anw ka jamana ye fɛn fɛn ni sigi kun kɛlen don k'a kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen seko fɔlɔ sɔrɔ a ka bɔko fɔlɔ la n'a kɛra anw ka fasoba Maliba ye anw de ma se ka se sɔrɔ nin ko in hukumu kɔnɔna na cɛlu joli dasira don nataw la ndulate jumɛnw bɛ yen an na olu bɛɛ lajɛlen na aw tulo kan aw fana k'aw garisɛgɛ filɛ sabula Mali ka ndulata min kan ka kɛ juma nata in a jaabi ni maa min y'a sɔrɔ donbolo bɛ yen ka don o ma nɛgɛjuru sira min kan ka o baara kɛ an na tila k'o fana da aw ma ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn fala ye bi sɔgɔmada in na min ye Esa Kanikaw ye an bɛ olu fo e t'i yen yɔrɔ dɔn dɛ e ma deli ka se yen festival au désert ni a ɲɛmaa ye Mani Ansari ye an kun b'a kɛ yen de ale laban nana kɛ san 2008 san fɛn ma k'o kɔfɛ e yɛrɛ y'a tɔ faamu dugu in bɛ cogo min i yɛrɛ bɛ ka dɔ dɔn a la sisan n'an bɔra yen an tɛ se ka ɲinɛ fiyewu ka sɛgɛ fala ye min ye wolomasiri tabaw ye a fɛn fɛn bɛ baara la Tumutu kɔnɔna na yan n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ani Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ k'u fo k'u waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye colonel Ɲagadu ye Basiru Seru Ɲagandu an b'a n'a ka cɛdenw fo Tumutu n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sabula bi wolomasiri taba fɛn fɛn bɛ yan fala ye u ka ɲɛmaaba ye ale colonel Sanogo ale fana bɛ yen ka taa fara polisi ɲɛma gendarme ɲɛma gardiw ka ɲɛma ka taa fara min ye zoforɛw sapeur pompiers douaniw u bɛɛ lajɛlen kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ bi yaasa Tumutu biennale a bɛ se ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na cogo min na Sudu Baba jouera surɔ fala ye Mangal Traoré ni ale ye Sudu Baba denfa ye a ye min fɔ an n'o di maaw ma ka taa fara monsieur le maire kan Elhaji Isa Kansayi ale fana kumakan bɛ yen turupu ɲɛma n'o ye Emmanuel Isa Dako ye ale ye min fana fɔ an n'o fana da maaw tulo kan bi ni Ala sɔnn'a ma sɔɔni sisan an b'a bɛɛ lajɛlen walawala aw bɛ se k'a faamu cogo min na k'aw to aw sigiyɔrɔw ni aw ka duguw n'aw ka kabilaw n'aw ka togodaw bɛɛ lajɛlen na bi ye Noël seli ye Noël seli i b'a dɔn k'a fɔ ale ye seli belebeleba de ye Nabila Isa ale ka bangeli o ɲɛnajɛ don kerecɛnnakaw fɛ yen denmisɛnnakaw olu ka ɲɛnajɛ don min ye maabaw ye olu fana ka ɲɛnajɛ don ɲɛnajɛ in hukumu kɔnɔna na daminɛna kerecɛnnakaw fɛ yen Bamakɔ kɛra Église procès san na sa maa minnu bɛ dɔnkili da bamanankan na olu sugandira bɛɛ lajɛlen ka labɛn kɛ Yorosokaw fana fɛ yen min ye labɛn ye a sabatira ye yaasa su ale bɛ se ka ɲɛnabaya cogo min ye Jacobo Konate ye ale n'a ka maaw kɔni ye labɛn sugu bɛɛ lajɛlen kɛ Noël ɲɛnamayali a bɛ se ka sigi sen kan cogo min na kununko sufɛ fala ye i n'a fɔ laadala minisiri bɛ diinɛ ni bato kunna ale ye laada a timɛ Docteur Mamadou Kone a y'i sen bɔ a kɔnɔ ka taa kerecɛnnakaw ka bato kɛyɔrɔ la koyi taara yɔrɔ fɔlɔ min na sa o ye Église catholique maaw ye olu tun ye yɔrɔ jumɛn sugandi Bamakɔ école cathédrale olu ka ɲɛnajɛ bɛ kɛ fala ye cathédrale baw b'o kɔnɔna bila min ye kalanso min bɛ yen n'o tɔgɔ da no cathédrale la u bɛ taa babu sigi ye dugawu don bato alatanu min ye furancɛlafan maaw ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn waleya minnu bɛ nin waati na min ye archevêque ye ale fana y'o kumaw fɔ ka dugawu don kɛ hakilila ɲuman minnu bɛ ani miirina ɲuman minnu bɛ yen n'olu talen bɛ jamana ɲɛmaaw fɛ ko ka olu sinsin a bɔlen kɔ sa a taara protestant olu ka yɔrɔ la Bamakɔkurakaw fɛ yen minisiri a n'a nɔfɛmaw u bisimila ka ɲɛ AGMP maaw fɛ min ye pasteur Agnok Ag ye ale y'u bisimila ye fala ye
min ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen tun bɛ AES ale maɲɔgɔnlɔn caman tun b'a kɛnɛ kan yen olu y'o dulon u ka yɔrɔ caman na bato o kɛra bɛn ni kelenya yiriwali Mali ni Burkina ni Niger ka bolo di ɲɔgɔn ma bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na minisiri a ye ta ninnu kɛ kɛnɛ kan ye ka waleɲuman dɔn kɛ min ye diinɛw ye olu ka bɛn ni kelenya u bɛ se ka sinsin cogo min na an ka jamana kɔnɔ fala ye o waleya kelen o bɛ ka kɛ Bugunikaw fana fɛ yen n'o ye Noël seli ye Noël seli la yɛlɛmali hukumu kɔnɔna sa Bugunikaw fɛ yen min ye minisiri so min bɛ diinɛ ni bato kunna ale ka direction bɛ Buguni a fana ye sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ sa ka taa église dɔw kɔnɔna na min ye chrétiennakaw bɛ ka bato kɛ yɔrɔ minnu na a y'i ɲɛda olu bɛɛ lajɛlen kan Institut biblique Heredi min bɛ Buguni kɔnɔna na a taara yen ka taa yenmaw fana ka t'olu fana dɛmɛ u ka bato baaraw la jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la Noël seli ko Ala ka san caman yira an na san min tɛ ɲinɛ ye an ka jɛ k'o siri ɲɔgɔn fɛ min ye pasteur Kalifa Bambaye ale yɛrɛ kɔni ye dugawu don kɛ chrétiennaka catholique tɔgɔ la protestant tɔgɔ la ko bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ yaasa jamana bɛ se ka basigi cogo min kiire min bɛ yen n'o ye Benjamin n'ale ye paroisse min bɛ Sogoba pasteur Sogoba ka paroisse kɔnɔna fala ye Bugunikaw fɛ yen ale fana ye dugawu don kɛ bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn o bɛ se ka sinsin jamana kɔnɔna cogo min Noël barika ko Ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma nin ye Noël seli ɲɛnɛmali fala ye na Ala sɔnna a ma don nataw la min ye yɔrɔ tɔw ɲɛnajɛw ye an na olu fana da maaw tulo kan n'an bɔra yen an bɛna Tumutu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ taa e fan fɛ fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka na Tumutu. Leka wuli k'i jɔ Seko ni dɔnko Maliba kɛra anw ta ɲinan kɛra an ma sanɲɛ bɛɛ ka wuli k'i jɔ fala ye an bɛna Tumutu Al-Bilal Al-Sudan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye colonel Elhaj Lamine Kapori Sanogo ye ale ni a ka maaw ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin u yɛrɛ ka région maaw ma fala ye min ye Kulukoro orchestre ye ale tun bɛ ka jouer Ali Fari ka tɔgɔlaso kɔnɔna na dɔnkilitan min bɛ tali kɛ bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn la ɲɔgɔnfaamu ani degun min bɛ bi denmisɛnw k'u cɛsiri siniɲɛsigi baara la Kulukorokaw u ka baabu ye tali kɛ o la min ye Tɔnbɔkutukaw ye u y'u bisimilaliko ɲuman min kɛ u y'o wale ɲuman fana dɔn biennale Tɔnbɔkutu ye min ye orchestre sa fala ye olu ka ɲɔgɔndan kɛyɔrɔ o ye Ali Fari ka tɔgɔ la ɲɛnajɛso ye Abarajukaw fɛ yen min ye Kulukoro ye yanni ale ka jouer Tumutu ale tun y'i bila fila ni dɛbɛ la fala ye yɔrɔ fara ye ko laharabɔlɔ maa minnu tun bɛ kɛnɛma olu yɛrɛ kɔni tun ka ca ni kɔnɔnamaw ye fo ka taa ka tɛmɛ Sigoni kɔnɔna ye maa 400 de bɛ se ka don ale kɔnɔna na ni ɲɛmaaw bɔ a la fala ye a tɔ a ko ka gɛlɛ kunnafonidilaw yɛrɛ ka munumunu ka se ka baara kɛ a kɔnɔna na ka fara jiri kan a kuma ka ca min ye sali in ye fɛn caman bɛ yen min b'a jɛ labɛn kan ka kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ nka Tumutukaw olu kɔni y'a gosi u ka dɔnkili fɔlɔ fo ka taa bila labanna fala ye burudamɛ fara arabu fara min ye kɔrɔbɔrɔ kan bɛɛ lajɛlen y'i tigɛ k'i can k'i jɔ kaki min ye Tumutukaw ye u yɛrɛ ko sa ko ni Ala sɔnna a ma ko a ma foyi ye fɔlɔ fala ye ko jumadon Tumutu kan ka na jiri ɲɛkɔrɔ san Baba Alkayiru la ko n'an ye fɛn fɛn y'u la k'o bɛɛ y'a dɔ ye fala ye kabi kelen an ka kamera a jɔrɔ bɛ na dɛ kunu tasuma tun bɛna dɔ jeni a dun fɔra ɲɛna ko Tumutukaw bɛna dɔn kɛ ni tasuma ye ayiwa i k'i ka i ka an ka kamera ni minɛ ka ɲɛ dɛ sabula ko Tumutu denmisɛnw k'u bɛna dɔn kɛ ni tasuma de ye kɛnɛ kan e dun ye cɛ ye kunun ko tasuma tun bɛna cɛ jeni maaw ka cɛ tun bɛna jeni fu k'ale bɛ kɔmɔɲɛka kɛ ni tasuma ye tasuma porokotora la ni Ala tun ma fara a kan dɔ tun b'a kɛrɛfɛ o de ye tasuma porokoto ka taa a bila kɛrɛfɛ n'an bɔra yen sa min ye orchestre olu ka ɲɛnajɛ o bɛ senna bi fana tuguni n'Ala sɔnna a ma Nara ale ni Sikaso orchestre o de kan ka ye bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la o bɛ kɛ salle Ali Fari ka Ture ale kɔnɔna na Tawudeni gouverneur ale y'a tɔɲɔgɔnw wele fala ye Tɔnbɔkutu kɔnɔna na yan gouverneur fɛn fɛn bɛ yan sa u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ Tawudeni gouverneur ale jabala la n'o ye général Abdramane Ould Meidou ye
ale yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko ni kɔni ye kɛnɛ ye olu gouverneur n'u ye ɲɔgɔn ye u ka ɲɔgɔn fo ka baro sigi min ye sogow ye k'olu ɲimi fala ye baabu bɛ tali kɛ fana u ka baaraw kɛcogo la degun minnu b'u kan u bɛ se k'u hakilinaw falen falen cogo di min ye gouverneur ye olu ye miiriya caman ta nin ko in senfɛ fala ye k'a bɛɛ tɛna na dankɛnɛmaya anw kunnafonidilaw ye fɔlɔ jɛrɛ in kɛkun ye mun ye a laɲini ye min ye ani bɛna se ka baara min kɛ don nataw la ni ɲɛmaaw nana u n'a da yira olu la yaasa ni baara bɛ se ka kɛ n'a ye cogo min hakilina ninnu kɔnɔna na sabula o fana ye jateminɛ caman kɛ ko ye fala ye kabini gouverneur nana olu ma taa o an tɔw nana ka taa nka gouverneur ma taa dɛ olu bi yan kabini a daminɛ i n'a fɔ directeur ni kunnafonidilaw n'a tɔw bɛɛ lajɛlen o ɲɔgɔn ye bannen kɔfɛ sa min ye kulukoro gouverneur ye fala ye ale taara bɔ Sikaso turupu maaw ye Lamini Kapori Sanogo hali ni maa min ma fɛn fɔ maa ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn kɔni k'a fɔ k'ale yɛrɛ ye Sikaso ka ye a ye sen bɔ a kɔnɔ ka taa Bɛla Faranjikaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ekɔliso min tɔgɔ don Alpha Moya la min ye Bɛla Faranji o kɔnɔna na a taara yen k'i k'a to cɛdenw Sikaso turupu ɲɛmaaw Sikaso denmisɛnninw u bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara gouverneur ye u sicogo lajɛ u labɛnna cogo min na u ye baara kɛ cogo min na ale ni ayiwa fala ye ko an kana don bolo da fɔ dɛ gouverneur kɔni zeyi u bɛ k'a mɔntɔn k'a di nka u ko k'a da kana fɔ an yɛrɛ muso n'o ye Marie Claire ye ale ye dɔ di k'a da kana fɔ ale ye dɔ di Buguni ma k'a da kana fɔ Bakun Kante ye dɔ di Buguni ma k'a da kana fɔ Lamini Kapori y'a di Sikaso ma k'a da kana fɔ fala ye nka i kɔni bɛ bagan kɔni jɔlen ye est-ce que maa bi yan min ye bagan sɔrɔ ka tɛmɛ Moti kan Moti ninnu ta Moti laban min kɛ ntoratigi ye u bɛ ntora wɛrɛ sigi yan o Moti ni Buguni u laban bɛ ntora wɛrɛ sigi yan o u tɛ 7 ni 8 na nin bɛɛ wa min bɛ tobi ka d'u ma o ka ca n'o fana ye tuguni Bɛlafara ni ye dugutigi fala ye ale ka so foyi tɛ ni sogo tɛ anw kɔni tɛ taa ye tuguni sogo kasa cilen don anw nun na an bɛ ka fɛn de ɲini min b'an kisi sogo tɔɔrɔ ma fala halisa biennale ko hukumu kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ min ye baabu ye o fana bɛ sen na kabini san in sigira sa minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna ale ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan tumutuya fala ye biennale kana da dɔɔni tɛgɛrɛ ma hakili jagabɔ hukumu kɔnɔna na sa ni ala sɔnna a ma sini min ye village biennale la fala ye Umu Sal Sek ni Mamu Dafe olu bɛna na baabu sigi sen kan min ye burudamɛw ka guwa kɔrɔla nɛgɛ kanɲɛ 11 waati maa minisiri fila in u bɛɛ lajɛlen bɛna na u dantigɛ seko ni dɔnko ni baaradege minisiriso u bɛ se k'u bolo kalanso ɲɔgɔn bolo cogo di yaasa min ye baarakɛlaw ni baaradegelaw ni seko ni dɔnko tigilama olu ka munafan baara in ale bɛna na tali kɛ o la sini sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 11 minisiri Mamu Dafe ale yɛrɛ kan ka cun an fɛ yan bi ka na biennale tɔ kuncɛli baaraw labɛn na yanni premier ministre ale ka se a karido ka na kuncɛli baaraw kɛ fala halisa min ye village biennale la an y'a ye k'a fɔ sa baro sigi belebeleba tun bɛ yen min ye Mamu Dafe ale ka directeur de cabinet n'o ye docteur Saliya Mayiga ye Saliya Male ye ale taara ka t'i ɲɛda yɔrɔ in kan koyi min ye soba in ye fala ye kɛnɛ fɛrɛba min sigilen don sen kan sa baabu ye tali kɛ a la biennale kulunko kana se a bi ma mun ni mun bɛ se ka fɔ maa ye foto jumɛnw taara tabiya jumɛnw sigira sen kan labɛnw kɛra cogo di dɔnkiliko bɛ cogo di kɔrɔn ni tilebi bani ni baba kɛɲɛkan ayɛsiko kumaw fala fo ka taa se miirina kuraw sigili ma sen kan min ye cɛfɔ ni kan bɛ hukumu kɔnɔna ka taa se seko ni dɔnko la matarafali ma baabu ninnu ye tali kɛ o la kununko o la sa min ye minisiri ka cidenw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko fɛn fɛn fɔra u n'a lase ɲɛmaaw ma wa fala ye ɲɛ bɛ village biennale in na dɛ n'i donna n'i ma farati tɛ bɔ koyi k'a ta kun fa kun a bɛɛ lajɛlen ye wa damulansilan caman hali an ka jamana tɔgɔ min ye Iba Njayi ye a ye nin bɛɛ lajɛlen fɛsɛ lamɛnjɛkulu ye fala ye nanzarakan cɛɲi k'a fɔ walawala bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamuya Samaɲare fana ye ɲɛfɔli kɛ fala ye biennale salen ka kunu min ye san 2003 ye ale tun b'o kow cɛma ɲɛnabɔli min sigira sen kan Cheikh Umar Sisoko fɛ n'o o ye secrétaire permanent ye ale ye Ala ma hinɛna Saada Samake ma olu de y'o baaraw kɛ min ye biennale nafa min bɛ a la a bɛ mun ɲɛ a n'a laɲini yɛrɛ kɛkun ye min ye nka ko zeyi fala ye ko Tɔnbɔtu ye fɛn fara biennale kan min kun t'a la o ye jatigiya ye tiɲɛ yɛrɛ la biennale min kɛra Tɔnbɔtuya fala ye ni danfara baba ni tɔw cɛ o ye maaw bisimila ko ɲuman ye bɛɛ lajɛlen kɛra k'i b'i ka so hali o don ko u ye tele ta ka taa di Sikasokaw ma ko u ka se ka balontan la ye nka o ma diya n na kɔni o balontan ma diya n na sini dɔ to yen tuguni n'an bɔra yen
denmisɛnninw biennale ma ɲinɛ olu fana kɔ fala ye k'i dugudɛgɛ ɲaamɛ sanfɛ walima a b'a fɔ moto min ma ko safari direction nationale du tourisme nana n'o o ye yan cɛncɛn sanfɛla la su ani tile denmisɛnninw kɔni u bɛna ni min ɲaamɛ ka di maa min ye i bɛ yɛlɛ o ka fala ye a bɛ taa ɲɛfɔ esaka ni ka segin n'i ye ni maa min b'a fɛ ka tumutu dugu bɛɛ lajɛlen lamini ni ɲaamɛ ye i bɛ yɛlɛ a kan cogo min ka di i ye moto surumani ninnu n'a b'a fɔ olu ma ko rodeo olu fana nalen n'o tourisme maaw fɛ fala ye a moto boli man gɛlɛn koyi n'i y'i sigi a kan dɔrɔn a bɛ taa n'i ye n'i ko ko kuru a b'a jɔ nka i yɛrɛ f'i fana k'i ni maɲanga dɔɔnin dɛ i ka se fɛrɛ parce que o don ko segukaw ka cɛnin tɔgɔ ye di min kun ye dɔ kɛ tan ale taara yɛlɛ a kan a taara n'o ye fo an t'o yɔrɔ dɔn hali bilen denmisɛnninw tiɲɛ na a kɛlen n'o ɲɛnajɛ yɛrɛ tumutukaw fɛ yan fɛn caman de bɛ yen min bɛ kɛ biennale la kɔrɔlen n'o tun tɛ biennale la o farala ka Tombouctou yan yaasa seko ni dɔnko bolofara bɛɛ lajɛlen k'i jɛyɔrɔ fɔ Sidi Keyita an b'a fo ale min ye directeur du tourisme ye nin fɛɛrɛ in sigili la yaasa ka se ka na ni nin ye safari Tombouctou fala ye a cɛ ka ɲi kuma tɛ ni tilebin waati don n'i yɛlɛla kan k'i munumunu ka na ka n'i ka fitiri seli ka tila ka yɛlɛ ɲaamɛ kan ka taa safo seli ka tila ka jigin fala ye tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ maanifin a b'i kɔ kolo bɔ ɲɔgɔn na wa a ka fisa kosɛbɛ ɲaamɛ yɛlɛli nafa min b'o la o fana bɛɛ lajɛlen bɛ lakali maaw ye kununko su o tun ye su 6nan ye maa minnu tun bɛ calatigɛlaw ɲɛkɔrɔ ndurati kɛnɛ baba alikeyiru kɔnɔna fala ye o ye moti sudu baba ale ni joyila ye k'o daminɛna ni joyilakaw ye olu donna n'u ka ensemble instrumental ye ko malikura in bɛ tali kɛ mali ale kan ka baara minnu kɛ min ye joyilakaw ye u y'o fasiri k'o ɲɛfɔ maaw ye u ka ɲɔgɔlɔ o kɔrɔ u y'o fana sigi sen kan ensemble instrumental n'i ye ale yɛrɛ ta k'a lajɛ fala ye min ye dununba kɔni o bɛ a la balani caman bɛ a la jidunu kamalengɔni jembe ka taa se dununba ma bara olu bɛɛ lajɛlen b'a a la waatini min y'u ka kamalengɔni ye u b'a ale bila k'i senna yaala kelen ni fɔli ye tamanintigi o fana y'i bila filani de bɛ ka taa se jelingɔni ma nin bɛɛ lajɛlen u bɛ u ka ensemble instrumental ale kɔnɔna na ɲɔgɔlɔ in sa ko min ye baara min bɛ o ka se ka kɛ ko ka kɔ ko bɛɛ lajɛlen ye u y'o sigi sen kan funangɛni 6 olu de kɔnɔna sa ka na yɛlɛ k'a yira sa k'a fɔ faso kɔnɔna bi ngolofinakaw fɛ degun bɛ n'o ye dugu tɔgɔ ye politiki maaw denmisɛnnin minnu ma baara sɔrɔ maa minnu bɛ bi ni siniɲɛsigi gɛlɛyalen n'olu ma olu bɛɛ lajɛlen de kɔni bɛ yɛlɛ sa ka dantigɛli kɛ dantigɛli in kɔfɛ kamalen kelen bɛ yen ko zanga ale banna pewu baarakɛbaliya baara sɔrɔbaliya o m'a to fiyewu ale ka tugu bamajuwale ni dugawalekɛbaw kɔ ni dugawale ni bamajawalekɛbaw olu kɔni bɛ dugu minɛ min ye duguden dɔw yɛrɛ donnen a la koyi Fuseni ale y'u ka ɲɛmaa ye Fuseni kati ka gɛlɛ a ko suyɛni bingali olu bɛ ka baara min kɛ k'u bɛ k'o niyɔrɔ de ta faso ma baara kɛ u ye faso ma baara ɲini olu ye olu yɛrɛ nin ɲini u yɛrɛ ye min ye zanga ye a b'a fɔ Fuseni ye sabali i sen bɔ nin ko in na segin i ka na an ka faso jɔ an ka faso baara kɛ min ye jamana taabolo kura ye hakilina kuraw ni miirina kuraw bɛ yen marifa tɛ se ka kɛ ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ a bɛna taa Fuseni segin kɔ fala ye Fuseni ti sɔn min ye zanga ye a bɛ segin ka taa so a seginnen ka taa so a bɛ t'i sara a balimamusow la koyi olu ko Fuseni wa k'a k'o t'olu ma to gwanganama ka di Fuseni ye a ka gitari bɛ yen a ba fana bɛ yen o bɛ se tobili la kosɛbɛ fala ye u taara nin bɛɛ lajɛlen dabali tigɛ sa min ye zanga ye ale ni npogotiginin ninnu u sɔrɔ o la to tobira ka ngɔni n'o ye gitari k'o ta ka taa Fuseni lajɛ soforokun na fala ye k'a fɔ a ɲɛna ko Fuseni sabali Fuseni n'a jɛɲɔgɔn tɔw fala ye u kungo k'u bɛ mugu ci u la Fuseni ko k'Ala ka n'u ci ko nin y'ale somaw ye u ko k'u b'u sen na ɲɔgɔn kan Fuseni yɛrɛ ko k'u ka segin u kɔ o kɔfɛ tuguni u ko Fuseni ma e bɛ fɛn o fɛn fɛ anw nana n'o ye koyi i bɛ to gwankɛnɛma min fɛ dɛ o de tobilenko duman filɛ nin ye Fuseni hakili bɛ keleku o kɔfɛ u bɛ Fuseni ka gitari yira ala ye npogotiginin 2 ye k'a fɔ Fuseni ɲɛna a bana ta koyi i ka gitari filɛ ko e dun ye fɔli duman caman kɛ anw kun dɛ an ka soforokun na an ka dankun na e tun bɛ fɔli caman kɛ dɛ wa halisa i bɛ se k'o fɔli kɛ ka basigi ka fisa ni marifa ye Fuseni hakili bɛ keleku fala ye a bɛ sɔn min ye balimamuso 2 ninnu ta a bɛ to in minɛ k'o dun fo k'o kunna saani o kɔfɛ ngɔni n'o ye gitari ye a b'o minɛ k'o juru dasi o kɔfɛ sa a b'a fɔ ko ɔhɔ k'a sɔrɔ a balimamusow ta ma k'u ka taa u b'a ni kɛnɛ karaba ɲɔgɔlɔ in a bɛ dan ye k'an kana sɔn fiyewu an ka kɛ an yɛrɛ ma jugu ye an kana ban an yɛrɛ la o la sa min ye joyilakaw ye u y'o yira an na
joyilaka ko tɔ kɛra mun ye sa min ye u ka danse traditionnelle tasuma bɛna cɛ jeni o de la walima o tɛ de ko kori o kɔni ye bamananw fɛn ye bamananya donkan dɔ don u nana n'o de ye kɛnɛ kan nka ko a tun bɛna tiɲɛ nka fala y'u seko kɛ o kɔfɛ sa u y'a kun cɛ ni danse traditionnelle ye o kɛra min ye joyilakaw olu ka seko n'u ka dɔnko jiri mɔgɔw ɲɛna o ko kun cɛla ye moti sudu baba min ye olu fana ye u y'a daminɛ ni ensemble instrumental ye nanguru bidon dugu min ye balani ye o bɛ a la fila fule b'a la ngɔni b'a la ntamani fila ka taa se min ye u ka fɔlikɛminɛnw caman bɛ a kɔnɔna fala ye fila dɔw kɔni ma kɛ foyi ye kununko sen kelen dɔ ka taa kɔ ne kɔni ma filaw faamu sen kelen dɔ bɛ se ka maa kɛ wɛrɛtigiw dun don dɛ bere yɛrɛ tun bɛ ninnu bolo sɔrɔ fala ye a kamalennin ninnu u biɲɛ ka kɛnɛ u ye dɔn kɛ fo ka taa se min ye u ka waati dafali ma nka min ye motikaw ka ɲɔgɔlɔ ye fala ye maa fila cɛ kelen ale ni dɔngɔnɔkɛ dɔ o ye finitigi ye fulakɛ in na kɛ fulakuntigi ye kabilakuntigi don dɔngɔnɔkɛ in ale kun banna guvɛrnɛriya ma marabolo kɔnɔna na nka a tilara ka sɔn guvɛrnɛriya ma a sɔnna a mun na a ko k'a y'a jigida a terikɛ fulakɛ kan fulakɛ in a bɛna o de fɛ yen a ka salon kɔnɔna na ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen kuma minnu bɛ bɔ a kɔnɔ kosɛbɛ fala ye fulakɛ ko a ka dɔngɔnɔkɛ ma nɔnɔkumu bɛ yan o minɛ ko min fɔlɔ a ko k'a nakun tɛ nɔnɔkumu ko ye bi dɛ ko a nana min fɔ a ye o ye k'a fɔ ɲɛmaw tun ko k'a ka kɛ marabolo in guvɛrnɛri ye ale tun banna nka a tilara k'i miiri k'a dɔn k'a fɔ a terikɛ bɛ yan n'o ye fila kabilatigiba ye ni cɛ bɛ se k'a dɛmɛ nka yan'u ka bɛn ko la fala ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bɛ caya dɛ cɛ b'a fɔ ko o tuma na ko ale ka kabila maaw de ye terroriste ye wa ko yalama ko cɛ nana o de fɔ a ko ayi a nakun t'o ye a nana a ka se k'a dɛmɛ a kana maa tɔgɔ fɔ a kana maa jamu fɔ kamalen de bɛ bɔ kuma ye o la sa n'o ye fulakɛ ye a ko bi ale ɲɛ bɛ min na n ka segin a kan tuguni moti caciri kɔnɔna don ne kumakan tɛ ko ale ɲɛ bɛ mun na bi fala ye ko maa o maa n'i ye finitigiw ko fɔ n'i ye terrorisiw ko fɔ u bɛna aw ka dugu mɔgɔw fa u b'i yɛrɛ fa ko a bɛ n'a fɔ bi maa o maa ne bɛ kunnafoni di an ka sɔrɔdasiw ma fala ye e y'i yɛrɛ bila su bila yɔrɔ sabula a kuma bɛ tila ka labɔ tuguni cɛ ka kuma na fala ye a ko yalama ko ale bɛ ɲininkali kɛ ko n'o y'a sɔrɔ bi kɛlɛ min bɛ senna n'a tɛ ka min ye marifatigi ninnu yɛrɛ n'o y'an ka sɔrɔdasiw dɔw ye ko n'a tɛ taa olu jimi sira fɛ ko sabula ko dɔw bɛ olu bɛ sa dɔw bɛ olu tɛ sa k'o bɛ se ka kɛ cogo di ko dugudenw ko b'a dɔn ko kun jumɛn na fala ye ko dugudenw tugura terrorisiw kɔ wa ko kuma caman faso ka cidenw faso ka marabolo maaw faso kɛlen don ka maa minnu bila ka jeniyɔrɔ fin an ka jamanaw kɔnɔna fala ye k'olu nana kɛ waraw ye u tɛ maa to u t'u yɛrɛ to jotigi tɛ jo jalakitigi tɛ jalaki nafolo musaka jɔyɔrɔ misiriw fɛnw k'u y'o bɛɛ lajɛlen minɛ ko jamanadenw nana tigɛ o la terrorisiw nana cun kiiri bɛ tigɛ a tigɛcogo la maaw hakilina ye min bɛ kɛ ko o de y'a to bi maa caman tugulen don ninnu kɔ ko minnu ye marabolo ɲɛmaaw ye f'u ka falen u k'a dɔn k'a fɔ o nakun ye min ye kamalen yɛrɛ bɛ a balimakɛ dɔngɔnɔkɛ hakili la jigin k'e bɛnkɛ tun ye polisi ɲɛmɔgɔ ye yan a ye ne kɔrɔkɛ minɛ k'a bila kaso la nkalon kan ko a don ko ne kɔni ye miiri a m'an ka teriya tiɲɛ nka ko yalama ko halisa k'o kelen de tɛ wa ko fini min filɛ ka na nin k'o tɛ maaw ja jɔ tuguni koyi k'u yɛrɛ ka kow jateminɛ bi waati min na furancɛ fanga bɛ daminɛ ka na se bi ma fala ye ko yɛlɛma caman donna ko la ko nka ko halisa dunko juguya yuruguyurugu ŋanamu min ye ka maa dɔw fisaya ni maa dɔw ye ko o bɛ senna hali bi ko n'a ma sɔn ko ale bɛ fɛn damadɔ fɔ a ye ko n'a sɔrɔ wolomasiri taba bɛ se k'o falen fala ye ko mun na ni sɔrɔdasiw ka cɛdenw bɛ bɔ jugu bɛ olu da dɔn u b'u hakɛ dɔn u b'a dɔn u bɛ se ka taa yɔrɔ min na ko mun na hali bi n'i ye maa bila k'a ka mɔgɔ ka yɔrɔ la kɔlɔsi ko ani telefɔni portable b'i sigi a b'i kun biri o kan ko ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan k'o bɛ se ka maa hakili latigɛ wa fulakɛ tilala a ka kuma na min ye polisikɛ sɔrɔdasikɛ ye a ye kuma ta a ko de falenna ko yɛlɛmana yɛlɛma ma nɔgɔn u bɛ ka taa n'a ye dɔɔni dɔɔni hali maa fa min kɛra mura u y'o bɛɛ lajɛlen fɔ a kɔnɔ finitigilakaw bɛ ka hakili jagabɔ min kɛ u y'o bɛɛ lajɛlen fɔ motikaw ko ni fɛn o fɛn bɛ kɛ ni danaya t'a la ni tiɲɛ t'a la ni tilennenya t'a la ni laadiriya t'a la fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ani ɲɔgɔn bisigi min bɛ yen bi moti u nana o de yira u ka ɲɔgɔlɔn na o la sa motikaw u ye nin de kɛ ɲɔgɔlɔn kɔnɔ ka sɔrɔ k'a ko kun cɛ sa danse traditionnelle min ye fila dɔn ye an nana o fana sɔrɔ tuguni fala ye a n'u ka solution o kɔni ye bozokan ye
min ye boso ye laminalikɛla fila tun bɛ a la ngɔni tun b'a la ka taa se kamalen ngɔni ma ale ni gitari u y'o kɛ baara kun cɛlen min ye moti directeur de troupe ye an ye kuma di ale ma an ka jɛ k'a lamɛn n'o ye dako ye moti tun bɛ ka fɛn min fɔ o ye bɛn de donc an ka bɛn an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ale ni vraiment an ka mali jɔ donc n'a y'a fɔ cogo min na dans traditionnel ni solo de chant voilà ale n'an ka pièce de théâtre donc a bɛɛ b'o de kan donc bɛɛ b'a dɔn vraiment mali bɛ lahala min kɔnɔ nin waati in na donc mali mago bɛ bɛn na mali mago bɛ hɛrɛ la donc vraiment o message de tun bɛ an fɛ ka an ka numéro ninnu kɔnɔna la voilà k'o ɲɛsin malidenw ma donc an ka bɛn an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka mali jɔ filakan ni bozokan ni bamanankan o tɛ dɔwɛrɛ ye parce que n'i ye mopti ta mopti ye brassage culturel de ye bozow bɛ yen nɔ bamananw bɛ yen nɔ fulaw bɛ yen nɔ bobow bɛ yen nɔ dɔgɔnɔw bɛ yen nɔ donc an y'o bɛɛ ta pour que vraiment ka se ka o effet de ressorti ouais hakilila min b'o o kɔnɔna la n'an y'a jateminɛ vous voyez bien mopti fɛngɛ tourisme ko tile in na fɛn b'an kan nin waati in na tourisme ale ni djihadisme donc mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sousonner i m'a ye donc sousson bonyalen don i m'a ye wagati dɔ la kan n'a y'a fɔ a ye ko ne ye djihadiste de ye voilà i m'a ye donc o méfiance voilà an bɛ fɛ ka o de ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ donc an k'an kɔnɔ jɛya an ka fara faamaw kan an ka se ka vraiment to jamana in jɔ donc bɛɛ maliyɛn bɛɛ bɛ se ka min kɛ i ka yɔrɔ la i ka se k'o kɛ pour que vraiment an bɛ se ka faamaw dɛmɛ cogo min na ka se ka vraiment u baara nɔgɔya u bolo oui mopti ta gɛlɛyara bon o kɔni o tun tɛ mɔgɔ si nɔ ye c'était indépendamment de la volonté de tout le monde ne kɔni bɛ accent kɛ min kan o kɔni o y'a ye an sera ka na alhamdulilayi vraiment Dieu merci an sera ka na voilà donc an nalibaliya in vraiment a gɛlɛyara mais vraiment ala y'a nɔgɔya voilà merci kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye motikaw ye u ka ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan yan maa min bɛ yen n'o ye moti yɛrɛmarakafo ɲɛmaa ye Elhaji Isa Kansayi jɛrɛ in bannen a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o lamɛn an ka jeune kɔfɛ hakilina min b'an na Kasum an tun y'a fɔ 2023 tun ye erreur de mais jatigɛ fana tun don donc ni nana ni si dɔrɔn tɛ u nana foli min kɛ o kɛra belebele o kɔfɛ tuguni Kasum o mana bɔ yen an ka a tɔgɔ di jatigilaw yɛrɛ n'o ye gouvernement yɛrɛ u ye an dɛmɛ ni misi 2 ye o kɔfɛ an jatigilaw tila ka na misi 1 d'a ma ani sagaw Kasum bonya cayara an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn nin na dɔrɔn vraiment jatigiya ɲuman ye min ye Jingare Bɛre ni gouvernement Rarusi ye u y'an bonya min kɛ Mopti région bɛɛ tɔgɔ la ani an ka parrain tɔgɔ la n'o ye Mangali Tarawele ani Mopti gouverneur tɔgɔ la Mopti population bɛɛ tɔgɔ la an bɛ Tombouctou bɛɛ fo kasɔrɔ an natɔ an tun jɔrɔ la an ko an bɛna na Tombouctou a bɛ cogo di mais kɔsɔbɛ nana bi vraiment on est à l'aise et on est à sécurité la sécurité est à 100% vraiment pour la troupe et pour l'ensemble des participants à cette biennale 2025 Kasum biennale ni tuma min Mopti ta bi ba o ne ɲɛ ko la biennale ka kɛ min ka kɛ Tombouctou an min la kɔlɔsi bi Mali bɛ bien et aujourd'hui an dar la ka fɔ Mali bien parce que kunu n'a tun fɔra an kana ma ko an tina demain an b'a fɔ fana ko a ka kɛ Tombouctou an jɔrɔ la mais bi an nana an y'a dɔn Mali faamaw jɔrɔ la an y'a dɔn Mali faamaw jɔrɔ la Mali autorités jɔrɔ la ministère de la culture donc n'o ye Dafe ka ministère ye u y'u jɔyɔrɔ fa Tombouctukaw y'u jɔyɔrɔ fa Sɔrɔsiw jɔyɔrɔ fa an bɛ foli kɛ dɔrɔn de bɛɛ ye ala ka biennale hali bi an bɛ hɛrɛ min kɔnɔ an na hali bi ala ka kun cɛ hɛrɛ la o y'an ka laɲini ye inchallah pour que vivement 2027